مثلي عين. بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم الناصر الهادي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما المشرف لا تي في لا جبا موبيلا جدًا فون إسلامي كفورين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا دين برو حكم كنا دين برو مي جم كان نبي ولي كسي كرامو ما أني كرامو بسم الله ولا سك برو كنوي دين كنا فوني دوكا بأمولا كأن كرامو دو سجرة مالي جمانا كنو كنا نيلا أنا سكيدا فلولا نوي أنا ريجون فلوي كاي أني أنكرمو الحاج شرنو عمر برو بنيوفه الحاج شرنو عمر برو ما دوغلنتي جمانا كنو أني جمانا كوكا دين باراولا groupement de leaders spirituels musulmans du Mali au président kay ani abe dine bara fen fen be kay kunala asimbe abela jelena ana bina jeka boroke anga dine kuno fondola nga yana anga do anga boroko nla amba fankaramo ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ankaramo ambe feka boroke fen min gambi o dine nyemo yere joro e jume jamana kono ani jamana ka baskila anga nyingal folo mimi ka nyishila we abifo jonyer ma ko dine nyemo. Alhamdulillah wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina astafa. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. على تنينكو كسيلي على كرالا كانيني على فياكا كهيننا ككسي كتشيبا يناس مغسنو أنا جنيو نيومانكا أني ماما يونو بوني نيومان بارالي فكتا دودونسي سانيكي كانيني كالي جابيان كرامو عثمان بفوليك إيرين فلو كفوليك شرفولا تيفي ani sababu nyuma munun kera sababu ye islami o ko soro ka ke barake la nye dinaina ala ka sababu nyuma nunu to anye ala ka ko nunu yiri wa halsa ka takanye ewa no bora e kanye ne kali jabili abe fo mami ma ko dine nyemoko kuma la surunya la do ibe se ka fo choko dola mamu jama do farala nyogonka ka dana ya da mamin kan kabla unye o ka dine kola o kuma o tigilama o de dine nyamoy mais dine nyamoy a nyuma ni nya fo chogo do nga nyuma e join be fo joma dine nyamoy nyuma o ye mami a yere yi labe ni dine doniye ka kla ki labe ni dine barali katuguni dine ka kalandron ote ma ke dine ma nyumani iba kalan ibekla iba bara okuma akalane ka bara ode tumami ayo ke ka dafa ode kera dine nyamgo nyumai abeke la degini yoro otuma no kera ode kera dine abfo mama dine nyamgo nyuma ode yoy odo abeke karamogo ode to karamogo o abe kalanke aya bara fanake akera karamoy kuma la sunyala dine nyemo famuyelen ko fe ka don dine nyemo e joy jamana yere konnala amada ami jamana do konnala dine nyemo fana be jamana de kono jamana mini sharia do fana be bula konnala kenaka nyala ami jamana mun kono ni watina baski baliyaw ani ko chama be jamana konnala dine nyemo ka joro kan ke jume wala sa jamana yere baskila ewa Usman ka wonyane kalin diara nyo ko sobe dine nyamo joro kan ke munya dine ko erela fembela jelena abe ya fama joro sabadi dine nyamo no joro saba no madafa dine nyamo bolo foitenya aka abolo anaka jama bolo ani alache anane jama bela jeleni nyonche o folo e munya o de akake la degeni yoroy ode ayere ka ke la degini yore dine nyamo ya ne fen chama nyamo ya tikilenya ibita soro duna fen chama be no olu nyamo ya ibla la kuntigi ala mo ka barake wala ga fenge nga dine toyi dine nyamo ya bara folo e munye ani fen folo munye nendo ode mai ayere ka dine imbara akilo dine imbara la misale la ala ka farla nunu ayu karanchugo mi ayere kilo kubara
ka dafa ala ka ladamu mun ni sariya mun n'a fɔ n'u kan ka labatu a ka du kɔnɔ a ka olu labatu mɔgɔ tɔw minnu bɛ a kɛrɛfɛ olu ka a ye a b'a kɛla cogo min k'a ladege o de ka kɛ ladegeni yɔrɔ ye a dawrul qiyadi o de la a bɛ fɔ a tigi ma k'a fɔ k'a tigi ye qaidu ye a tigi ye ɲɛmɔgɔ ye ka tuguni hadamaden ala y'a dilan k'a kɛ tilayɔrɔ fila de farikolo ani ninkun farikolo in an bɛ se k'a fɔ o de ye dunan ye ninkun in mun bɛ kɔnɔ o de ye diinɛ ye n'an b'a faamu cogo min o tuma farikolo in maralen bɛ dunan marakɛlaw fɛ cogo min ninkun in fana kan ka mara diinɛ fɛ o cogoya de la o de ye diinɛ sariya fɔ cogo min o de kama hadamaden ka kan ka jɔrɔ fɛn fɔlɔfɔlɔ min na o de ye ninkun jɛli ye ka ninkun senuya o de Allahu Ta'ala b'o fɔ an ye Kur'ana kɔnɔ qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha wala cogoya wala qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fa salla o kuma ka ninkun senuya ka jɛya a yɛrɛ ka kɛ hadamaden ɲuman ye o de ye fɛn fɔlɔfɔlɔ ye fɛn mun ɲininen don maa fɛ fɔlɔ a diinɛ ɲaman fɛ n'ale yɛrɛ dilanna fo k'a ɲa a ye sira tilennen minɛ a kana fɔ maaw ma nin kɛ ɲɛ wala a ye nin kɛ tan yan'a ka so ma a yɛrɛ ka kiti a yɛrɛ ka baara ten n'a y'o kɛ o de bɛ ɲa o de la dɔnnikɛlaw b'a fɔ u ka kuma dɔ kɔnɔ kuma in ye kuma nafamanba ye u b'a fɔ ko hifzu satrayni anfa'u min sama'i waqrayni wa mudhakaratu ithnayni afdalu min zayni o ye fɛngɛ fan ye nka u bɛ na jɛɲɔgɔnya n'o ye kalan fan ye mɛ fɛn mun ye ɲɛnamaya fan ye u b'a fɔ halu rajulin fi alfi rajulin anfa'u min alfi wa'idin fi rajulin kuma kɔrɔ ye mun ye maa mun ne ka sɔrɔ ɲɛnamaya fan fɛ maa kelen a ka kɛ balo lahaliya ɲuman na a ka kɛ silamɛ ɲuman i n'a fɔ misali la diinɛ ɲɛmɔgɔ ɲuman a bɛ quartier kɔnɔ a ka denbaya ladɔnnen don ka ɲa misiri wɛrɛ wele heure mana se a yɛrɛ bɛ bɔ a ka du kɔnɔ a bɛ sira minɛ ka taa misiri la kabala a yɛrɛ bɛ taa misiri wele ka seli kɛ fo k'a ɲa misiri sariyaw y'a fɔ cogo min ka segin ka na du kɔnɔ ka sɔrɔ a tɛ foyi fɔ mɔgɔ ye a b'o taa ni segin minnu kɛ tile kɔnɔ siɲɛ 5 o bɛ kalan mun di a ka sigida mɔgɔw ma a bɛ maaw ladege misirila taga mun na o ka bon ka tɛmɛ a ka bɔ kilo sara a b'a fɔ a ye bɔ an ka taa misiri a ye bɔ an ka taa misiri la o de ye fɛn fɔlɔ-fɔlɔ ye o de y'a ka kɛ ladegeni yɔrɔ ye o de la an ka sɛku b'a don k'a to ka ɲɛmɔgɔya la dugu kɔnɔ a ka misiri a ye karamɔgɔ mun ka alimami ye a ye lu di o ma fo dugu dan na ka sɔrɔ se b'a ye ka lu di o ma misiri kɛrɛfɛ o k'a ma ko munna i tɛ dɛmɛ ka yɔrɔ dɔ sɔrɔ n ka surunya misiri la a ko a ye mun y'a to n b'a fɛ k'o kɛ i ka baraji ka caya kosɛbɛ sali waati fɛn fɛn mana se e ma n'i labɛn ka bɔ i ka so kɔnɔ i bɛ taa ale misiri jama minnu b'i taatɔ ye u b'a fɔ sali tuma se a koyi alimami taatɔ filɛ u bɛ wuli ka sira minɛ i nɔfɛ o tuma u yɛrɛ bɛɛ bɛ digi misirila taga la i nɔfɛ o de kama n b'a fɛ i ka baraji ka caya i bɛ ka sababu olu bɛɛ ka baraji sɔrɔ bon o de ye diinɛ ɲɛmɔgɔ jɔyɔrɔ fɔlɔ-fɔlɔ o de y'a ka kɛ ladegeni yɔrɔ ye a ka du kɔnɔ fana a ka balo cogo ɲuman na a n'a ka denbaya ni ɲɔgɔn cɛ a yɛrɛ ka denbaya ladon cogo la a yɛrɛ ka kow kɛcogo la a ka yɛrɛ ka sariya batuli la a farikolo la a k'o bɛɛ lajɛlen kɛ ka bɛn diinɛ y'a ɲini a fɛ cogo min ani diinɛ b'a fɛ a ka kɛ cogo min n'o kɛra a kɛra ka mɔgɔw ladegeni yɔrɔ ye kuranɛ b'o de fɔ an ye ala kira sallallahu alaihi wasallam ko laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ladegeni yɔrɔ ɲuman a m'a fɔ k'aw ye kumakɛla ɲuman sɔrɔ a m'a fɔ ko aw ye dɔnnikɛla ba sɔrɔ nka aw ye ladegeni yɔrɔ ɲuman sɔrɔ a bɛ balo cogo min na aw ɲɛkɔrɔ a y'o ye a k'a ladege o de kosɔn ku anfusakum wa ahlikum bɛ sɔrɔ ka na aw yɛrɛ de kisi fɔlɔ o kɔrɔ i yɛrɛ kisi o la i bɛ sɔrɔ ka se a tɔ ma bon nin ye dɔnnikɛlaw ka jɔyɔrɔ fɔlɔ ye n b'a fɔ n ko 3 don jɔyɔrɔ filanan bɛ sɔrɔ ka na mɛ fo nin fɔlɔ in de ka na nin fɔlɔ in de tiɲɛna an ka bi diinɛ ɲɛmɔgɔ tɔgɔ bɛ minnu caman na u taar'u nɔrɔ filanan in na filanan in bɛ sɔrɔ ka na filanan in ye jumɛn ye o de ye dawrul irshadi
ladili nɛn ka ladili n'o y'a b'a fɔ ma wajuli wala laseli wala cogo min tɔgɔ mani diya wala da'awa o bɛɛ lajɛlen o bɛ irshad nin de kɔnɔ ka fɛnw ɲɛfɔ mɔgɔw ye maa minnu munumununen b'i la minnu b'i lamɛn la sini ɲɛ nin don in ɲɛ nin ko in kan ka kɛ o kɔnɔ wala kalo sunkalo kalo bɛ jɔ sunkalo ko kan ka kunbɛ tan de a kan ka kala baara tan de a kan haju tuma sera hiji kan ka kɛ tan de nin ko kan ka kɛ tan de ni fɛn fɛn tuma bɛ se wala tile minɛna kalo minɛna ni tile minɛna mun kan ka kɛ ni kalo minɛna mun kan ka kɛ mun ye a taasira ye silamɛya kɔnɔ ka mɔgɔw bilasira olu la i bɛ jama mun kɔnɔ maa wɛrɛw tɛ dɛ i bɛ jama minnu kɔnɔ o de ko don ka tuguni olu bɛ e de lamɛn o ko la e de y'o kalan kɛ ne ka sɔrɔ fɛn kɛra mun denkuli kɛra bara denkuli kan ka kɛ cogo di silamɛya y'a fɔ cogo min i ka taa i k'a ɲɛ yira la i k'a kɛ ten a bɛ furusiri kɛ i ka taa i k'a ɲɛ yira la a b'a kɛ cogo min i k'a dilan o la a saya kɛra bara a ka taa k'a dilan silamɛya y'a fɔ cogo min ani ko n'a mago kan ka jɔ i la o la a bɛ o bilasira o kɛcogo la k'a ɲɛfu ye a kan ka kɛ tan de a kan ka kɛ tan de o de irshadu ye k'o bilasira o ye dɔnnikɛla jɔyɔrɔ filanan ye a ka diinɛ ɲɛmɔgɔya kɔnɔ diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ i bɛ jama mun ye alimamiya la wala i bɛ jama mun ye u ka karamɔgɔya la wala i bɛ jama kɛ fɛn fɛn ye i bɛ ɲɛmɔgɔ diinɛ ɲɛmɔgɔya fɛn fɛn na fo nin ka sɔrɔ i ka baara la sabanan n'o de ye a laban bon nin filanan ye sa b'a fɛ ka yɔrɔ yan ka sabanan ye ma nin filanan ye an ka mɔgɔw bɛɛ kɛlen don k'i yɛrɛ bila o de la mais ka sɔrɔ nin filanan fana mago bɛ ko dɔw la ko minnu ni ka sɔrɔ n'o bɛ olu sinsin k'a bila sira ɲuman kan a ko fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn o ka sɔrɔ i yɛrɛ b'a dɔn fɔlɔ i bɛ fɛn mun fɔ mɔgɔw ye o ka sɔrɔ i yɛrɛ b'a dɔn maa minnu kalannen tɛ ale yɛrɛ tɛ farila ninnu bɔ ɲɔgɔn na kosɛbɛ ale yɛrɛ tɛ seli farilaw n'a sunnaw dɔn seli mana fili mana kɛ mɔgɔw bolo i kan ka dilan cogo di a yɛrɛ tɛ ɲɛ dɔn o la bon ni ko minnu kan ka kɛ kiiri minnu kan ka kɛ sun kɔnɔ kiiri minnu kan ka kɛ hiji kɔnɔ a yɛrɛ tɛ ɲɛ dɔn o la ni e y'i bila o ɲɛfɔli la gɛlɛya nana f'a ka don se la yɔrɔ fɛn mun tɛ maa min bolo e tɛ se ka o di maa wɛrɛ ma o kuma o mago bɛ fɔlɔ f'a tigi yɛrɛ ka kɛ maa ye mun kalan wa an ka kalan in fana an ka diinɛ kalan in a kalan gɛlɛman fɔlɔ o ye kuranna in de ye ɲɛna maa man kan ka kɛ laselila ye ka sɔrɔ i ma kuranna dɔn n'i ma kuranna dɔn dɔrɔn i da de maa ma kuranna dɔn e niyɔrɔ tɛ kuma la diyagoya tɛ kuma ye ala kɛra ni sahaba minnu balola ɲɔgɔn fɛ u ka ca kojugu u bɛɛ silamɛya minɛ a la nka u la minnu tun bɛ kuma u dɔɔni de ka tuguni kuma ala ma bɛɛ da kaban n'i bɛ kuma f'i k'a dɔn fɔlɔ n'o tɛ i ka kuma bɛ kɛ fitina de a ka ca kumakɛlaw de bɛ yen minnu bɛ kumaw fɔ a bɛ kɛ sababu ye ka filiw nati i bɛ dɔw jɔlen u bɛ a fɔ ala ko kuranna kɔnɔ u bɛ sin ka hadisa dɔ fɔ wala ka kuma kɔrɔma dɔ fɔ ka sɔrɔ o tɛ fansi ye wala i bɛ taa sɔrɔ ala ka kuma yɛrɛ don nka hadisul kudusi de don nka kuranna tɛ u b'a fɔ ala ko kuranna kɔnɔ u bɛ sin k'o fɔ wala u b'a fɔ ala kira ko u bɛ taa kalon dɔw fɔ mun a ma hayi kalanna foyi ma sɛbɛn k'a fɔ hadisu da ifu de wala dawaro dɔ tɛ dɛ kalanna yɛrɛ ma sɛbɛn k'a tɔgɔ da ala kira la nka ale ka kalanbaliya de dɔrɔn o de kɛra sababu ye k'a bila la wala a b'a fɔ kuranna kɔnɔ a bɛ sin ka kuma dɔw fɔ ka sɔrɔ ye arabukan dɔrɔn de o tɛ kuranna fansi bon o tuma olu yɔrɔ o ye degun belebele ye dɔnnikɛlaw ka jɔyɔrɔ filanan in kɔnɔ ka tuguni laseli maa de kan k'a kɛ maa min yɛrɛ y'a dɔn fɔlɔ f'i k'a dɔn i y'a dɔn fana dama tɛ dɛ i y'a dɔn i ye kuranna dɔn i bɛ se ka kuranna durusi k'a kɔrɔ faamu ka hadisaw ni fɛnw bɛɛ dɔn mais i bɛ kuma minnu fana fɛ olu fana u ka kan ni mun ye i ka o kuma kɔnɔ f'i k'o fana dɔn o ye wajibi de ye maa minnu hayi hadamadenya la maa minnu bɛ kasi la nɛnɛ la nɛnɛ bɛ olu la ne nana olu ma k'a ye n'an k'aw dege fifalan dilan cogo la olu bɛ lamɛn wa u tɛ foyi faamu u mago bɛ mun na funteni bɛ mun na olu mago bɛ fifalan dilan cogo la o kuma fɛn mun ne ka sɔrɔ n'a kan ka fɔ mɔgɔw ye tuma min o de f'o ye masalan kunfin minnu tɛ foyi dɔn u tɛ u ka sali faralaw dɔn u t'a sunnaw dɔn e mana taa dɔn olu ye fɔlɔ sali yɛrɛ khilafu la dɔnnikɛlaw fɔra ɲɔgɔn kɔ fɛn minnu na n'i m'a fɔ amina i ka sali tiɲɛna n'i y'a fɔ amina i ka sali tiɲɛna ni o ka sɔrɔ sali yɛrɛ faralaw n'a sunnaw bɛ yen i ma se olu ma fɔlɔ
wala ni bolo mina i ka sali tiɲana ni mi bolo mina i ka sali tiɲana ka sɔrɔ sali yɛrɛ faralaw n'a sunnaw be o ma foyi dɔn olu la bon o ye misale de ye dɔrɔn mais fɛn wɛrɛw fana caman be yen mun b'o cogo la mun kan ka fɔ i bɛ kuma la minnu fɛ tuma min o de ye k'o dɔn o de fana kan kɛ kumala ye mɔgɔ min t'o dɔn e k'i da de ko dɔ de la k'i to janajakɛ yɔrɔ dɔ la a donna a bɛ kuma la a donna kisaw ni baro la baro fo sa yɛlɛ kuma yɔrɔ ma a b'a fɔ yɛlɛ fa jama bɛ yɛlɛ dɔw wulila somɔgɔ dɔw wulila ko na ka bolo ka mun ni bolo mina ko na an fa ya fa ma janajakɛ yɔrɔ dɔ la ko e k'a to ten taara ka taa lase parce que f'i ka dɔn kuma tuma bɛ fɔ yɔrɔ min e bɛ janaja kɛnɛ de kan e bɛ taa kɛ kuma la e bɛ taa kɛ kisaw ye ka don baro kuntaw ni fɛn wɛrɛw minnu ye yɛlɛko barow ni fɛnkɛw minnu ni saya yɛrɛ tɛ sira la saya kɛcogo tɛ sira la saya waajuli t'a la saya kan ka mɔgɔ waaju mun na su yɛrɛ kan ka ladon cogo di su kɔ kan ka kɛ cogo di e ma foyi dɔn o la a yɔrɔ kisa a ka bon kosɛbɛ n t'a fɛ ka a ka ca n b'a fɛ k'a fɔ a degun ka bon an ka jamana in kɔnɔ o nka dɔnnikɛlaw l'o yɔrɔ do ka kan ka kɛ dɔnnikɛlaw diinɛ ɲɛmɔgɔw de kan k'o kɛ olu de kan ka laseli kɛ ka mɔgɔw bilasira a ɲuman na ka tuguni laseli fura de don an bɛ fura minnu médicament minnu ta k'an farikolo furakɛ o laseli ninnu fana minnu bɛ da ma ala ko la o de bɛ an ni ko ninnu furakɛ n'i bɛ fura mun di mɔgɔ ma o ka sɔrɔ o bana b'a la mais ni bana mun tɛ mɔgɔ min na n'i y'o fura d'a ma i ye bana de d'a ma i y'a bana de m'a dɔn n'i ye n faamu voilà bana fura ye fura de fura bɛɛ ka ɲi nga fura mun bɛ di maa min ma o b'a sɔrɔ o bana de b'a la ni mun bana tɛ mun na n'i y'o fura d'a ma o tuma kuma fana b'o cogo de la kuma diinɛ kuma mun n'i y'a kala hadisa ni ala kɛra ka hadisa de b'a fɔ tiɲɛ don hadisa de don hadisa bɛɛ ka ɲi ala kɛra ka hadisa kɔnɔ kuranna bɛɛ ka ɲi nga i b'a di minnu ma est ce que olu mago bɛ o de la u ka diinɛ kɔnɔ ne ka sɔrɔ olu u ka ɲɛnamaya kɔnɔ b'a fɛ ka mun fɔ est ce que o mago bɛ o de la a donni kama u ka ɲɛnamaya kɔnɔ n'u mago t'o la i y'u bana de ka tuguni i ye khilafu ani hakili ɲagami ni sikasika de don u ka koɲaw la o tuma o to yen o ye fan dɔ ye fana sabanan n'o de y'a laban ye o de ye kɔlɔsili jɔyɔrɔ i n'a fɔ ala ka diinɛ ye an b'a dɔn sariya minnu b'an bolo duna in kɔnɔ kɔlɔsibagaw b'a la i n'a fɔ an ka circulation na polisiw de y'a kɔlɔsibagaw ye n'a fɔra yɔrɔ min ye sens interdit polisikɛ de b'i wele k'i lajɔ n'a y'i y'a la wala yɔrɔ min mɔgɔ tɛ jɔ ye ni n'i jɔ ye polisikɛ bɛ n'i minɛ yen nɔ ka fɛnkɛ o kuma fɛ o kuma o bɛ olu la cogo min o kɔlɔsilaw bɛ yen ka tuguni hadamadenw tɛ kelen ye dɔw bɛ danw kɔlɔsi u yɛrɛ ma nka dɔw bɛ yen f'u ka kɔlɔsi danw kɔnɔ n'o tɛ u bɛ dan sago o ye diyagoya de o kuma diinɛ in fana la diinɛ ɲɛmɔgɔ ninnu aw de ye ala ka polisicɛ ye aw de y'a ka gendarme ye aw de y'a ka douanier ye ala ka diinɛ in kɔlɔsili la masala de bɛ misiri kɔnɔ e de ye diinɛ ɲɛmɔgɔ ye don nana ka don ka sali kɛ cogo dɔ la kalannaw si ma fɔ a ka kɛ tan cogo la a ma bɛn fiyewu a y'a kɛ cogo min tan kun tɛ i b'a wele k'a f'a ye e de ka lɔyɔrɔ don e de ma wajibi don i k'a f'a ye o kuma a bɛ se ka ɲɛ hadisul musi ili salati mun ne ka sɔrɔ n'an b'a kalan cɛ mun nana ka ala kira sigilen sɔrɔ misiri kɔnɔ a selila f'a tilala ala kira y'a wele k'a f'a ye ko ta segi ka seli ma seli o kuma o ɲɔgɔn o fana wajibɛlen don an kelen kelen kan o ye misale dɔ ye nka fɛn wɛrɛ fana bɛ se ka kɛ mun to ye i n'a fɔ maa mun i ka misiri kɔnɔmɔgɔw don silamɛ don nka i y'a ye a ye fɛn dɔw kɛ a ka du kɔnɔ fɛn mun silamɛ man kan k'o kɛ i n'a fɔ misali la ko minnu cayalen b'an bolo bi ale bɛ misiri kɔnɔmɔgɔ ye silamɛ don i taara jinɛfɔlilaw sɔrɔ a ka du kɔnɔ i tɛmɛtɔ ka taa misiri la wala i y'a kibaruya ko jinɛfɔlilaw b'a ka du kɔnɔ wala i ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ a balanifɔlaw bɛ a ka du kɔnɔ ani cɛw ni musow bɛ balani dɔn na o n'a ɲɔgɔnna misali de don bon o man kan ka sɔrɔ silamɛ jiko la o tuma e de ka kan ka lɔ ka o yɔrɔ bɛn nka o bɛ labɛn cogo di sa o de tɔgɔ fiqhu inkaril munkar a o fana y'a dama kalan dan de ye fiqhu dawa la maa fɛn fɛn ni ka sɔrɔ ni i bɛ jama mun kɔnɔ i kan ka maa kelen o kelen dɔn n kan ka aborder cogo di ni maɲi ne kan ka kuma nin fɛ cogo di ala kira sallallahu alaihi wasallam maa dɔw bɛ a tun b'a lɔ ninnu u ye ko dɔ kɛ mais ale yɛrɛ n'olu ka kuma a ko kan o ma nɔgɔn a b'a to yen ni sali kɛra o bɛ misiri kɔnɔ a bɛ wuli k'i lɔ maa balu qawmin
mun ye maa dɔw sɔrɔ u y'a kɛ tan ka b'a la a tigi bɛ misiri kɔnɔ maa tigi tɔgɔ fɔ dɛ u bɛ nin kɛ mun na nin man kan ka kɛ nin man kan ka kɛ u ka nin dabila wala o kuma o ye a tigilamɔgɔ i kan ka s'a ma cogo di o kalan o bɛ e de bolo bɛɛ tɛ maa ye bɛ se ka minnu wele i n'a fɔ hadisul musili sara a y'o tigi wele cogo min olu dɔw kɛra a tɛ olu wele k'a f'u ye ten a b'a f'u ye de dɔw nana k'a sɔrɔ a b'a dala ka so kɔnɔ a fɛngɛlen don u b'a kule a la Muhamadu bɔ ko fɛn nka a b'a dɔn mɔgɔ minnu don a b'u tigiw dɔn mais n'a nana k'u wele k'a b'a kɛ cogo dɔ la a bɛ se ka bɔ fɛn wɛrɛ la a bɛ taa a y'i to baro de kɔnɔ ko mɔgɔw minnu bɛ na aw bɛ to ka kule aw ka fɛngɛ la est ce que o y'a fɛngɛ cogo ye bɛɛ y'i t'a dɔn bɛɛ y'i nin yɔrɔ mɔgɔ tɛ fili nin yɔrɔ kuma ma o y'a cogo dɔ ye wala ni e yɛrɛ bolo dɔrɔn a bɛ se ka f'u ye ni cogo ye cogo ɲuman na i bɛ se k'a fɔ a tigi ye n'a i kɔni y'a ye ka ban k'a fɔ fɛn min kɛra a tɛ bɛn diinɛ na a fɔ cogo de ɲini i k'a fɔ a tigi ye a b'a faamu cogo min n'a tigi y'a faamu a ka bɔ a la wala k'i ban ka bɔ a la o y'o tigi fana jɔyɔrɔ ye mun wajibiyalen b'a kan o ye ale kɛ e lamɛn a k'i labato nka mun wajibiyalen bɛ e kan o de i k'a ka fili f'a ye tuma min a filila o tuma ni jɔyɔrɔ saba fo ninnu ka dafa ɲɔgɔn fɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ kelen bolo i ka jama la mɔgɔw bɛ kuma dɔ fɔ diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔw ma o hakili la k'u b'u tanuna de mais u b'u nenina de kuma in labɛn dɛ u b'a fɔ diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔw ma o hakili la k'u bɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ninnu k'u tanu nka u bɛ ka k'u neni b'a fɔ ko karisa kɔni ye alimami ɲuman ye a tɛ ɲɛgu mɔgɔ si la a tɛ jɔ mɔgɔ si la ni mɔgɔ ko kunkobi b'a la denko de b'a la ko a bɛ taga wala furusiri a bɛ taga ni maa an ka cɛkɔrɔba dɔ ko ni maa n'i ma ɲɛgu fɛn dɔ la silamɛ ɲumanw bɛ ɲɛgu i la an b'a dɔn an ka jamana bɛ cogo denkundilankolonw bɛ yen furusirilankolonw bɛ yen ko ɲagaminen minnu ma bɛn sariya la e n'a kun ye de i ka olu la tile ni fɛn b'a la mun jɛngɛlen don e n'a kun ye de i ka jɛngɛlen in bɔ a la ni e kɛra e de bɛ taa bɛɛ la e de y'a bɛɛ kɛbaga ye su ɲuman ni su jugu e de b'a bɛɛ ko e de b'a bɛɛ seli o fɔ la k'u bɛ e tanu n'o ye u y'i neni de ka tuguni ni maa o maa n'i kɛra ten i ka diinɛ ɲɛmɔgɔ la i bɛ yɔrɔ min ala y'i bila jɔyɔrɔ mun na i m'o kɛ ka tuguni fɔra ala kira yɛrɛ ma k'a kana seli mɔgɔ dɔw la wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri o fɔra ala kira yɛrɛ ma o kuma e yɛrɛ fana de b'o cogo la e bɛ ala kira nɔnɔ dɔw de bɛ yen minnu ni ka sɔrɔ nafigiya ni ko fɛngɛ dɔw bɛ yen nɔ e sen kana ye olu ka ko la o y'a kɛ cogo min a tɛ bɛn ala ka diinɛ na e k'i sen bɔ a la e ka sen bɔli a la dɛ o bɛ kɛ wajulikan de olu ma ka kɛ wajulikan ye tɔw fana ma u k'a dɔn k'a fɔ nin ko in man ka kɛ tan ka tugu n'a kɛra tan a tɛ k'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ ɲɛna wala ala k'an bɛɛ sababu an karamɔgɔ ni walawalali ninnu bɛɛ lajɛlen faamuyalen kɔfɛ an tila diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ bɛ na i yɛrɛ ye ni faamuba saba in kɔnɔna la sisan an fɛ i ka dakuruɲa laban di a ma waati na cogoya kama kumakan laban min b'i bolo i k'o lase an ma i ka dugawu k'an ye an ka baro in kuncɛ o kan kuruɲa laban ko la an karamɔgɔ Usman o ka nɔgɔ kojugu wala an y'a fɔ kuma kɔnɔna na an ko diinɛ ɲɛmɔgɔ ale de bɛ hakiliw mara hadamaden ala y'a kɛ ten de n'a hakili ma fɛn ɲa o tɛ ɲa a bolo n'a hakili ma fɛn ɲa o tɛ ɲa a bolo n b'a fɛ ka mun fɔ kojugu ani juguya minnu bɛ yen o bɛ sabatilen don mɔgɔ ninnu hakili de la o kuma o bɛ to u kunna de o bɛ sɔrɔ k'a kɛ mɔgɔw bɛ ka jɔrɔ u binyɔrɔ la ka ɲɛna u takiyɔrɔ kɔ kirigara minnu wuli b'an ka jamana kɔnɔ a ma daminɛ bi o silamɛ jugu kutubakɛla jugu minnu ni ka sɔrɔ u y'a jɛnsɛn a bɛ san 50 san 60 bɔ bi an ka jamana kɔnɔ u ka kutubaw la u bɛ ka mɔgɔw kafiriya ka silamɛw kɛ kafiri ye ka silamɛw kɛ mushiriku ye ka silamɛw kɛ kojugu bɛɛ lajɛlen ye ka u bɛ kumala minnu ɲɛna k'olu su k'u bila olu la o de ye u farinya ka marifa ta ka wuli ka ani u bɔnbu ta ka taa ti mɔgɔw ni fɛngɛ la o kuma diinɛ ɲɛmɔgɔ a kan ka presse ɲuman de kɛ kuma ɲuman silamɛya ye kisi diinɛ de kanda diinɛ don an ka ɲɔgɔnna kun ani basigi diinɛ don bɛɛ k'i ta kɛ i ka faamuya cogo la o diinɛ don an b'a to ala bolo o tuma maa kana kuma unfu n'o ye ka violence ka n'o don mɔgɔw hakili la
diinɛ ɲɛmɔgɔ man kan ka bɔ yen diinɛ ɲɛmɔgɔ kan ka fɛɛrɛ kɛ dɛ n'o bɛ don maaw hakili la yɔrɔ min a k'a bɔ ka bɛn ani ɲɔgɔn faamuya hakilina d'u ma yala o bɛ se ka kɛ sababu ye jamana bɛɛ lajɛlen ka taa basigi kan cogo min jamana bɛɛ lajɛlen ka taa ɲɔgɔn na kun kan ka tugu ne y'a faamuya k'a fɔ ne bɛ n ta kɛ ne y'a faamu ten mais n ka kan ka e bonya i t'a kɔnɔ e fana y'a faamu i kan ka ne bonya n t'a kɔnɔ an si ka degun tɛ se si ma mais n'a donna e kuma wala a donna ne kuma k'a fɔ e bɛ mun na o man kan ka kɛ e ta in ye kalon de o man kan ka kɛ o kuma a bɛ nɔgɔya ne bolo n k'e dɔgɔya wala n ka e kɛlɛ o kuma mun b'o o don kuma o de ye kojugu in kɛ o kuma o kutubakɛla jugu n'o wajulikɛla jugu minnu bɛ yen nɔ olu de ye tiɲɛli in nati olu man ɲi diinɛ ɲɛmɔgɔya la ala ka faamuya ɲuman d'an ma ala k'an bɛn sababa ma kuma laban an b'a fɔ allahumma ja'alna hadina muhtadin wa ghayra dallina wala mudillin silman li awliyaik wa aduwwan li a'daik nuhibbu bi hubbika man ahabbak wa nu'adi bi adawatika man khalafak waj'alna min ibadika as-salihin wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Ja an y'a a faamu an karamɔgɔ ka kuma kɔnɔna la bi k'a fɔ ko bɛɛ tɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ye maa caman bɛ diinɛ ɲɛmɔgɔya wele a yɛrɛ la ka sɔrɔ ale yɛrɛ tɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ye o fana ye gɛlɛyaba ye an ka diinɛw kɔnɔna la ni a fɔra ko e kan ka kɛ min ye ni e yɛrɛ ma ko ye e bɛ fɛ ka min kɛ o tɛ se ka ɲa an bɛ Alahu taala deli ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma sinon diinɛ ɲɛmɔgɔ fɔra cogo min na n'a sɔrɔ a b'o cogo la ni diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen labɛnnen don o labɛn cogo in na u bɛɛ lajɛlen dilannen u bɛɛ lajɛlen bɛ ni walandaba saba min dira ma sa bɛɛ lajɛlen diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ sɔrɔla o kɔnɔna la an ka jamana falen don diinɛ ɲɛmɔgɔ la cogo min na an man ka dɛsɛ ka ko dɔ dilan an kan ka se ka ko dɔ kɛ tiɲɛli caman bɛ jamana in kɔnɔna la o man ka se ka kɛ ka diinɛ ɲɛmɔgɔw to sigilen sen na ka diinɛ ɲɛmɔgɔw to sigilen jamana kɔnɔna la an bɛ Alahu taala deli ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma hakili walawalali caman tɛ na an bɛ segin ka an karamɔgɔ Elhaji Umaru Baro fo ka wale ɲuman a ka an bisimilali la ani ka nin kumakan nafama ninnu di an ma aw minnu yɛrɛ fana tun sigilen b'aw ka jabaraninw ɲɛma ka diinɛ baro la ni diinɛ baro tɛ tɛmɛ aw kan waati si la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ aw yɛrɛ fo ka wale ɲuman dɔn aw ka filɛliko ɲuman na an bɛ Alahu taala deli ala ka sigida nataw fana yira ani aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. مثلي عين سلام على الأيام إيجاد مثلي عين حرام على الأيام إيجاد مثلي